Côte d'Ivoire mercenaires nana Mali kɔnɔ yan ni Côte d'Ivoire mercenaires ni o minɛna MINUSMA ko a t'a kalama o kɔfɛ ONU secrétaire général a ko k'u bila érigé k'u nana Mali de dɛmɛ a ma dogo mɔgɔ la o kɔrɔ de ko an ka dugu minnu bɛ ci sufɛ wallahi ka taa filatigiw ci ka bamanantigiw ci wallahi ka se ka Mali siyaw kungari ɲɔgɔn na bilahi filaw m'a kɛ dɔgɔnɔw m'a kɛ a bɛɛ MINUSMA ka mercenaires de MINUSMA bɛ mercenaire fini don ka taa filatigiw ci ka dɔgɔnɔtigiw ci tile fɛ ka taa constat kɛ. MINUSMA a Nations Unies mɔgɔw ko preuve tɛ Mali bolo contre eux est-ce qu'il bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ ye. o bɛ filɛ de kɛ o ye kuma fu de ye o i y'a faamuya ba t'a fɔ ko dabaraba o t'a da sago fɔ kan ɲinɛ MINUSMA b'a dɔn ko Ivoiriyɛnw ka mɔgɔ minnu nana olu dɔgɔ k'u t'u dɔn u tila ka jɛ k'u b'u dɔn donc o b'a jira ko MINUSMA ye kɔfilajɛgɛ de ye i y'a faamuya donc min ye ONU ye ONU yɛrɛ filɛ de ONU ye organisation min ye quoi a bɛ de pour détruire ka fantan jamanaw détruire ONU ye Iraki détruire ka Syrie détruire ka Afghanistan détruire ka Amérique ni France dɛmɛ ka diɲɛ tiɲɛ. Maintenant n'i y'a jateminɛ an yɛrɛ ka autorité olu ye sangare di MINUSMA ma mais anw b'a faamu cogo jumɛn na o la. Bon anw ka autorité u bolo tununminɛ kun don k'a da o kɔfɛ CEDEAO ka embargo illégal et légitimement kun b'u kan donc wajibi don i bɛ sɔn dɔ ma walasa dɔ bɛ se ka wuli walahi o dɔrɔn de don est ce que i y'a faamuya ɲinɛ u b'a dɔn MINUSMA de ye vérifié y en a pas de djihadistes y en a pas de d'autres a bɛɛ ninnu dɔrɔn de les vampires walayi. Aw bɔra bi an y'a ye k'a fɔ 22 septembre tɛmɛnen na aw bɔra nin kuma kelen tun b'aw da kɔnɔ bi fana aw bɔlen filɛ nin kuma kelen b'aw da kɔnɔ ne bi ta ma fɛn ɲa sini mun bɛna kɛ. n bɛna min f'i ye i bɛ Segu yan de yan de ye Segu ye MINUSMA a bɛ yan bila ko ni sɛ ni ko kus n'a ma kus mɛn paraw a b'o mɛn wa an bɛ min f'u ye. Bi déclaration min bɛna kɛ MINUSMA ti bɔ Bamakɔ ka tɛmɛ Segu yan fɛ bilen c'est fini minimum bi to olu de b'a nkalon da k'a ɲini k'an ka siyaw bila ɲɔgɔn na ɲinɛ anw ka siyaw bɛɛ kelen nin filɛ nin ne balimakɛ nin filɛ nin mun bɛ n'a cɛ a filɛ nin mun bɛ n'a cɛ olu de kɛlen ka siyaw ta ko o diɲɛ dɔ ta k'a essayer ka Mali cɛ n'o ye ka nkalon da siyaw la nin min filɛ mun bɛ ne la nin cɛ a filɛ nin sa n'i ye nin ye u b'a fɔ ko non ko nin bɛna fɔ jihadiste de a filɛ nin mun bɛ ne la nin cɛ mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ walahi Mali bɛ ta nin ye balima de MINUSMA de ye terroriste ye MINUSMA de ye criminel ye MINUSMA de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye MINUSMA de ye Mali ciba ye donc MINUSMA u b'u ko ta ka Mali bila. MINUSMA ko an ka armée bɛ ka bin mɔgɔw kan ko anw bɛ injustice la k'an ka armée bɛ ka bin mɔgɔw kan k'u bɛ injustice la donc e bɛ se k'o mun sɔrɔ ka fɔ ye. wa diyagoya MINUSMA k'a fɔ k'an ka armée bɛ ka bin mɔgɔw kan kɛ si olu ka maa dilanenw n'o b'i ka sa olu tɛna ko an bɛ ka bin maa kan ɲɛna anw ma bin mɔgɔ si kan. I y'a faamuya u ka taa dɔrɔn an yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ an balima dama don an sin kelen dama don anw minnu bɛ sunɔgɔ ɲɔgɔn kan walahi an b'a fɔ k'a ban pewu an ni ɲɔgɔn cɛ olu ka taa ni olu taara bilahi ni olu taara a bɛ dilan i y'a faamuya ni olu taara a bɛ dilan n'u taara a bɛ dilan n'u taara a bɛ dilan foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ fulaw bamananw bozow dɔgɔnɔw anw tɛ ka filɛ ɲɔgɔn bolo de foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ Bakayoko ɲɛ b'a la sa a ba MINUSMA Bakayoko ɲɛ b'a la nin ye preuve ye. an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ an b'i fo nin ye taamaw daminɛlen ni Ala sɔnna taama bɛna daminɛ min k'a kun cɛ min. an b'a cɛ tribune na. tribune na nɔ ni Ala sɔnna voilà donc an bɛ tɛmɛ ni babu ye voilà ni wo ye Mɛmɛta ye ale bɔra Mɛmɛta bɔra k'i fɛla fɔ voilà donc i n'a fɔ mɔɔ filɛ. Voilà donc i n'a fɔ ɲamala cogo min na voilà voilà maximum an bɔra kalama wa an tɛ MINUSMA fɛ bilen k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u ka taa ka bɔ an ka jamana an t'u fɛ olu de bɛ ka mini don olu de bɛ ka bɔmu don u bɛ fɛn min na an b'a kalama an tɛ fɛ k'u jɛ bilen. voilà a ban MINUSMA dégage MINUSMA dégage k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an t'u fɛ kuma ka ɲi tɛ ne